Gazankaw maa kɛmɛw de bolila ka bɔ jamana woroduguyanfan na jumadon. O sɔrɔla Israɛl marabagaw ka weleli de la ka ɲɛsin siviliw bɛɛ ma Gaza dugu kɔnɔ, ka da kan u bɛ labɛn na ka taa Palestine kɛlɛ n'a bɛ Hamas bolo kan. Sibiri tɛmɛnɛ, silamɛw ka jɛkulu min bɛ Palestine, u ye fagalijuguw kɛ Israɛl. Kabini kɛlɛ daminɛna octobre kalo tile 7 la, n'a sɔrɔla binkanni wale in na mɔgɔ hakɛ min sara, o ma deli ka kɛ Israɛl tariku kɔnɔ. Mɔgɔ 1300 ni kɔ fagara Israɛl jamana na, n'u fanba ye sibiliw de ye kɛlɛbolo ka kuma fɔ la. Mɔgɔ 150 minɛna Hamas fanga fɛ Israɛlkaw la, mɔgɔ 13 b'u cɛ la n'u ye dunanw ye, nka olu sara Israɛl ka muguciw senfɛ Gaza dugu kan. A jirala fana ko Israɛlkaw ka muguciw ye mɔgɔ 1799 faga, denmisɛnnin 583 b'u cɛ la. Marabagaw ye min fɔ jumadon, Israɛl sɔrɔdasiw y'a jira ko Gaza dugu woroduguyanfan na sibiliw bɛ ka bɔ u ka so walasa k'u yɛrɛ lakana.